ko muso fula de bɛ ale bolo. Muso dɔ in taamana mɛ taama min dɔ muso in taara a yɛrɛ ka ci de la, mɛ muso in da ma sɔgɔ. Yala ale bɛ taa muso in ka denw si a ka so kɔnɔ ba, ou bien ale bɛ si a ka muso dɔ in de fɛ san'a ka na. Bon, dɔntɛbaw y'a yira ni muso taamana ni a tɛ si don t'a ye, mɛ taama faranfasiya b'a la. N'a y'a sɔrɔ muso ye taama min kɛ e cɛ de y'a ci, a taara e cɛ de ka ci la, e de y'a ci, a bɛ dɔn hakɛ minnu kɛ taama yɔrɔ la a ka denw ma bi. N'a nana n'a ma yafa a ka dɔn ninnu na i b'u sara ye dɛ. Ni e cɛ de y'a ci a taara e de ka ci la, a ka denw tɛ bi fo n'a yɛrɛ jɛra, n'a ma jɛ n'a nana i b'a ka denw sara ye. Mɛ ni muso taamana a taara a yɛrɛ de ka ci la, a yɛrɛ de ka mako la, a bɛ dɔn hakɛ kɛ taama yɔrɔ la a ka denw bɛ na, a bɛ dɔn hakɛ kɛ u bɛ na. N'a hara nana u salali t'i kan parce que a taara a yɛrɛ ka mako de la. Donc o la nin ko muso taara a yɛrɛ ka ci de la, ni muso taamana nin cogo la ka taa a yɛrɛ ka ci la ka denw bɛ na, i bɛ si dɔ in de fɛ fo a kana. Bon, dɔ ko olu ka imamu n'a bɛ salamu bila, ale bɛ salamu kelen de bila. O bɛ cogo di? Dɔɔnikibaw ka ɲɔgɔn sɔsɔ bɛɛ b'a ka kɔni ciden kɔni dumera min kan a ka ɲɛnamaya kɔnɔ o ye salamu fila de. A bɛ dɔɔnikibaw dɔ bolo salamu fila de ye wajibi ye, foyi tɛ se k'i bɔ sali la fo salamu fila. Mɛ kuma sahalen ye min ye, salamu fila in de ciden ka ɲɛnamaya na ka taabolo sali la i k'o de kɛ. Mɛ dɔɔnikibaw ko ni mɔgɔ min ye salamu kelen kɛ i ka sali ma tiɲɛ. Salamu kelen bɛ se k'i bɔ sali la i ka sali ma tiɲɛ. Sheikh Albani a ye nin sɛgɛsɛgɛ a ka kitaabu kɔnɔ sifatu salati nabi, a ko min ye salamu kelen a hadisa sabatira k'a fɔ ciden delila ka salamu kelen kɛ. Wala o kosɔn dɔɔnikibaw ko min bɛ salamu kelen kɛ a sali tɛ tiɲɛ. Mɛ an bɛ min fɔ a tigi bɛ danze la pour k'i bɔ dɔɔnikibaw ka ɲɔgɔn sɔsɔ la. Dɔw ko i ka sali ma dafa, dɔw ko i ka sali dafa, salamu fila kɛ o de ka ɲi. Bon, a ko assalamu alaikum, hari n'a y'o de fɔ ni salamu kɔni fɔra dɔrɔn i bɔra sali la. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, olu y'a dafan de. Bon, o de y'a to ciden ko taharimu ha takbir wa tahlilu ha taslim. Ni salamu kɔni fɔra dɔrɔn i bɔra de, o bɛ bɔ sali kɔnɔ. Waaleykum salaam. Bon, ko dɔ ye ɲininkali kɛ ko k'a fɔ n bɛ ciden fɛ mun b'a yira ko e bɛ ciden fɛ? Mun b'a yira ko i bɛ ciden fɛ? tasdiquhu fima akhbara wa ta'atuhu fima amara wa istinabu ma naha anhu wa jajara walla yu'badallahi illa bima sara. Ciden kanu ye nin de. K'a fɔ ciden ka ciden ya ndara la ko Muhammadu Rasulullah n sɔnna ma n jɛna n'a ye ko Muhammadu de ye n ka ciden ye, a kanu bɛ n fɛ fana nin fɛn naani ka dafa. tasdiqu fima akhbara, ciden ye kibariya fɔ ye, n'o ko ciden de kɔni ye nin kibariya fɔ a sahara, a y'a fɔ kuranɛ aya de la. A sahara ciden ya Ala ko a k'a fɔ an ye ni kuranɛ aya de sa, a kɛra ka hadisa de sahara ko ciden ye nin fɔ i ka da la. E ka hakili ye min dɔn, i ka hakili ma se min ma, n'u ko ciden kɔni de y'a fɔ sɔn a ma. Kelen. A filanan ta'atuhu fima amara, ciden yi ɲaamɛrɛ ni min ye tugu ciden kɔ, a yi ɲaamɛrɛ min ye tugu a kɔ. Sabanan sinabu ma naha anhu wa jajara, i k'i yɛrɛ kɔlɔsi. Ciden y'i bali fɛn o fɛn na k'i bagabaga ko kana gɛrɛ nin na, kana nin kɛ, kana kɛ.
iyere mabola nani na walla nyu badallah illa bima sara kana ala bato ni foye ne cide ma min ke sariya kana ala bato ni foye ko be baraje nyina la ni cide ma min ke sariya bon nan yin ninta min be maulidi ke abe cide fewa eska ye ala bato ni sariya ye ala bato ni fenye cide nyi min ke sariya wa walla nyu badallah illa bima sara donc cide kanu ye be tugu cide ko قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله يبافو نندم آية المهنة قرآن آية من بيجي جميع فاسي هذا مدينة كرسبة تشيدم فوا كرسبة على فوا أتا فوا آية المهنة ويجي جميع آية جمعة قل إن كنتم تحبون الله محمد رفوي نابي على في فاتبعوني آية تغني محمد يحببكم الله ala baw kanu yaghfir lakum junubakum abaka junubu yafa bo kayira difference tamanche karasabe alafe ate alafe karasabe chiden fate chiden fe ibe tuwa kode ne mugo bakke ka tugu chiden ko abe alafe abe chiden fe mugo bakke ka chiden soso ate alafe ate chiden fe chiden jugude do parce que mugo do bolo ulu nyana ninyin kali sugu ciden kanu yede kam maulidi ndeke mogo minte maulidi ke ete ciden kanu la contraire de do mogo be maulidi ke ciden jugude ye parce que ala batoni siraye ama minki masariya ye kana ala batoni siraye ciden ma minke sariya ala batoni siraye ciden ma minke sariya kasur arabila awwal tan fulana min fulanni na yasuru ciden ka juguyate ka foko ciden bangira arabil awala tani fulana de kuma segi nyogona bala ube konondo tariku tigu bolo mubarakul kafuri arahigul magtumi tigi tariku kitabu do alayhi min sabati ka keneya ako arabil awali kononto na ciden bangira wodela tani fulana inte Sheikh bin Usaymin rahimahullah yode keneya arabil awali kononto na ciden bangaraw de la tani fulanate sosoli bala ciden bangale arabil awali a tani fulana a bangara ci arabil awali tile hake jumana kuma segi de bala akalo fana do ko ciden bangara sungalo de la do ko safaru do ko arabil awal kuma sahalen ko arabil awali doro na arabil awali yoro jumando kuma segi de bola uyemmin saha yere tawurti nyuma uyemmin saha konontonna me bebbe nemba ka ciden fatura arabiu le awwal tan fulana wala nunu be juman fete la sisa ube ciden ka fatulu fetulu de la ciden ka bangali fetilite parce que ciden ka bangali sana ka bange fulo a bangali wakati yere ciden te abe bange wakati mi ciden te ko kato sambina ne akira sambina na kera ciden abe bange wakati mi ciden te mais abe fatu wakati me ciden no be ciden tay nunun be ciden ka fatuli fetili de la a bangeli fetilite ube ciden ka fatuli fetili de la ka ke donye ciden fatu do madina dibina seba bolode ciden kanu bagaw tuma mi ciden fatura dommi arabu tan fulana madina dibina ra u bolode hakilu de tiana yo ke don de donke do ebe ciden kanu mi donc ciden kanu yebe tugu ciden ko de mogo be mawlidi feti la ciden kanu bagati abbe ciden ka jugu parce que ye dodo aka dina kono ka dodo aka sunna kono ka la bato ni siraye amam min ke sariya bo ko do kanyen kalido ko ale ka demuso a furulembe chema cheimbe drogu deta muso in kuma na fe amaso ka drogu ta imbela ko muso in fana bora atara fasola nimbe furubo kumbo na ya soro chinyado parce que si sa muso fule nin telefoni ko ina rejo soso ko ina nu ye che wore ye dro uyado doni bo bolo shebo nya boro fedro be galon sugu be dace korola
k'a sɔrɔ e ye san 10 kɛ a bolo i ma drogue ko fɔ i ye san 20 kɛ a bolo i ma drogue ko fɔ ton kelen dɔrɔn a bɛ jɔ dɔrɔn a bɛ drogue ta de a bɛ nin kɛ a bɛ nin kɛ n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ don dɛ a bɛ sɛgɛsɛgɛ de n'a ko a bɛ drogue ta a bɛ sɛgɛsɛgɛ de n'a sɛgɛsɛgɛra muso ka walejuw fɛ u y'a sɔrɔ a sabatilen don cɛ bɛ drogue ta kuma kɛra a ye ko a k'a bila a m'a bila nin ye fasiriya de ye ala sɔsɔ de don wɔridu bɛ muso bɔra ka furu bɔ nin na lebu de don fasiriya de don n'a sabatira cɛ la furu bɔ kun ye nin ye n'a sabatira bon ko mɔgɔ dɔ ko kunu k'ale to sali fana sali la ale arakan fɔlɔ kɛ yɔrɔ min a sigira mais a hakili jiginnen a wulila ka sali tɔ dafa bon ale jate la a b'a hakili la sali kɔfɛ dilali min ka k'a la a b'o dilali kɛ a ɲinana o dilali kɔ misali la sali fana arakan fɔlɔ ni e ɲinana i sigira ni hakili jiginna i bɛ wuli de k'i ka sali tɔ dafa n'i ye salamu bila i ye sigili min kɛ y'o de fara sali ka sigi yɔrɔ tɛ salamu kɔfɛ sali dafalen kɔfɛ i bɛ salamu bila salamu kɔfɛ i bɛ ten turu duguma siɲɛ fila bada sujudi i b'o de kɛ bon a bɛ komi sale ka ɲininkali cogo la a ɲinana bada sujudi in de kɔ bada sujudi min kan ka sali furakɛ a ɲinana o kɔ ale hakili bɛ jigin wagati min fɔ futuri wagati ni bada binna ka bɔ a kan ya sali ka ɲɛ parce que dɔnnikɛbaw bolo ni ɲinana kabula de kɔ ou bien i ɲinana bada de kɔ ni furancɛ janyana bada ni kabula ye wajibi u bɛ bi ka ni ɲina ye i ka sali ka ɲɛ fana ni furancɛ ma janya i b'o kɛ mais ni furancɛ janyana kuma sahila u bɛ bi ka bɔ i ka sali ka ɲɛ fana ko yala ko najiya juman b'an bolo ka taa kalan tali ma ni karamɔgɔw kalandenw denfaw bon alhamdulillah bilasirani min b'an bolo fɔlɔ kalan tali min filɛ nin ye san kura la kalan tali min filɛ nin ye an b'a ala deli ala ka barika don ala k'a kɛ hɛrɛ ye ni san kura kalan tali min filɛ nin ye ala ka barika don ala ala k'a kan ma hɛrɛ ye a filanan an b'a damina karamɔgɔw minnu ni kalandenw bɛ di aw ma mɔgɔw dara aw la ka dannaya d'aw kan k'u denw ta k'u di aw ma a ka sira la ɲɛ inna allaha ya'murukum an tuwaddu al-amanati ila ahliha alaw b'aw ɲamariya a ka dannaya fɛnw sagi ka t'u tigiw ma mɔgɔ dara i la a y'a den ta k'a d'e ma k'i k'a kalan sira ala ɲɛ dannaya fɛn de don a dari i la ciden ko kullukum ra'i wa kullukum mas'ulan ra'iyatihi a ko bɛɛ gɛnnikɛla bɛɛ bɛ ɲininka i ka gɛnnikɛ fɛn ma den minnu dira aw ma a ye sira ala ɲɛ a ka janto den ninnu na kalanyɔrɔ la mukarraratu minnu bɛ kalanyɔrɔ la a ka denw kalan olu la ka ɲɛ hakilina ɲumanw a k'u turu u denw dusukun kɔnɔ hakilina jugu a k'u bɔ denw dusukun kɔnɔ karamɔgɔw ka laɲini kana kɛ n ka sara min bɛ sɔrɔ dɔrɔn i laɲini kana kɛ o ye dɛ masuliya de b'i kan i birala baara min na n'i bɛ sara kama i ka baara in kɛ a kɛ cogo ɲuman na a kɛ ni dusukun kalasi ye i k'a kɛ ni kɔnɔnandiya ye et puis u se minnu y'a fɔ a ka bilasirali la karamɔgɔw ye kalanden bɛɛ ka kɛ kelen ye bolo a ko karamɔgɔ bɛ komi kiiri tigɛla de kana kalanden fasamanta kalanden kan nin kalanden fa ye nafolotigi de nin kalanden fa ye fantan de nin kalanden fa ye maaba de nin kalanden fa ye maani de ka différence do kalandenw ni ɲɔgɔn cɛ a fana karamɔgɔ caman bɛ an b'a fɔ a bɛɛ dɛ
min be ambuluku di ama aba janto o denna katime min ye fantan kule fente bolo kadama hari ganyeli aka can nafolotigu denwulu de be ganye ima yi nafolotigi caman den be ate bi sango sa ganyera mais ni o ganye sugu akata jomogo nye bane asima se ka ɲanabo ni y'a lajɛ misiri kono minnu be mone bɔ n'u be kala fo mɔgɔw be kasa caman fantande nafolotigiw denw ni karamɔgɔw be feere minnu kɛ o kɛra sabu ala be barika b'u denw na donc karamɔgɔw ka sira ala ɲɛ dannaya de daraw k'a ka janto kalandenw na ewa olu filɛ kalanbilaw u be ewa denfaw fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ tɛ se ka karamɔgɔ sara hari ni yɛrɛ di karamɔgɔ ma mɔgɔ tɛ se ka karamɔgɔ sara mais karamɔgɔ fana masuuliya min b'a kan o tɛ fɔ mɔgɔ tɛ se ka olu de sara mais doni tɛ wulu kan karamɔgɔ ye fɛnba ye k'i bɛ fɛnba la kɛ mais masuuliya de b'i fana ɲɛ dɛ dannaya de dari ka den dire ma i bɛ sara de i janto a la hakilina ɲumanw ka don denw na a k'u kala kalancogo ɲumanw na mukararatu minnu dira aw ma ko a k'u kala denmisɛnnin na san kɔnɔ a k'u kala bɛɛ la k'u lafaamu ka hakilina juguw bɔ u kun na a ka tile u ni ɲɔgɔn cɛ et puis aw karamɔgɔw yɛrɛ ka kɛ qudwatun hasana kalanden an y'a fɔ a bɛ karamɔgɔ de lajɛ kalamɔgɔ n'o bɛ kalanden na ka tɛmɛ hara bana fa kan hari wagatiw dɔw la fa b'a fɔ bangebaga fa b'a fɔ den ye nin fɔ nin kɛ ou bien baba an ka karamɔgɔ ko an ka kɛ an ka karamɔgɔ ko an kana nin kɛ dɛ donc aw karamɔgɔ de ye ladegeli denmisɛnninw bɛ aw de lajɛ aw yɛrɛ jogo ka ɲɛ kalanyɔrɔw la fɔlɔ karamɔgɔ dɔ bɛ sigirɛti b'a bolo denmisɛnninw cɛ la karamɔgɔ dɔ bɛ ale yɛrɛ kun kɔfɛlen dɔ mɔdo la fɔlɔ karamɔgɔ dɔ bɛ cɛnniw de b'a yɛrɛ kan na kalanyɔrɔw la fɔlɔ ni ye karamɔgɔ sugu jumɛn karamɔgɔ dɔ bɛ ale yɛrɛ fini bɛ fufa nɔfɛ fɔlɔ fo aw karamɔgɔ de ka jogo ka ɲɛ fɔlɔ mɔgɔw daraw la k'u denw di aw ma k'u jogo de ka ɲa mudiriw a bɛ karamɔgɔ minnu ta a ye karamɔgɔ ninnu contrôler u ka kɛ karamɔgɔ jogo ɲumantigiw ye n'u bɛ sunna k'u bɛ tawhidi kan kalandenw dɔ delila k'a fɔ ne ko karamɔgɔ dɔ tun bɛ olu bolo a bɛ lajɛli yɛrɛ de kɛ awa mɔgɔ mɔgɔ b'a bolo fana a bɛ sunnamɔgɔw ka denmisɛnninw ko ni kalanden karamɔgɔ in nana sɔgɔma fɔlɔ a bɛ denmisɛnninw tɛgɛ fara de lajɛ fɔlɔ k'i ka kɔ fɔ don dɔ la yɛrɛ ko a n'a ka bɔli de nana hadamaden kunkolonama komi hadamaden a ka bɔli kalasi kɔnɔ burusuw la o karamɔgɔ sugu bɛɛ u bɛ lajɛli kɛ karamɔgɔ bɛ lajɛli kɛ a bɛ moriganaya kɛ a bɛ minnu fana denmisɛnninw kala sunnamɔgɔw de don a ye sira la ɲɛ masuuliya bɛ anw ɲɛ a ye sira la ɲɛ madarasa k'u contrôler k'u kɔlɔsi karamɔgɔw ka kɔlɔsi a yɛrɛ birara jɔyɔrɔ minnu na k'a ka jɔyɔrɔ fa a ta kana kɛ n bɛ n ka warini min sɔrɔ dɔrɔn n bɛ n ka sara min sɔrɔ i ta kana kɛ o dɛ a ka sira la ɲɛ a k'aw dusukun kalasi a ka kɔnɔndiya kɛ a ka tile denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ komi wagati caman t'an bolo nin ye karamɔgɔw ta ye kalandenw a ka sira ala ɲɛ a ka janto a ka dɛrisiw la minɛn minnu filɛ an bolo sisan telefoni minnu filɛ a ka kalan wagati a y'a yɔrɔ ma janya ka bɔ u ma dɛrisiw minnu bɛ di aw ma a ka janto a ka dɛrisiw la an ka madarasaw ɲagamilen don ekɔliw ɲagamilen don cɛw ni musow madarasaw ɲagamilen don cɛw ni musow kalanden min baluguyara ou bien i bɛ ko kalama i yɛrɛ kɔlɔsi kalanyɔrɔw la kalan ɲagamilen min filɛ nin ye sika t'a la haramu don madarasa cɛw ni musow ka ɲagami madarasa la haramu cɛw ni musow ka ɲagami ekɔli la haramu mais ni silamɛya sariya tɛ jamana la jamana tɛ baara kɛ ni denna y'a ɲɛ ma an b'a kɛ cogo di n'a minnu bɛ a la ka seko t'a la aw yɛrɛ ka sira ala ɲɛ madarasa kalanyɔrɔ la i yɛrɛ kɔlɔsi wali muso lajɛli cogoya dɔ la i yɛrɛ kɔlɔsi a ma ka teriya dɔ bɔ ni muso dɔ cɛ kalanyɔrɔ la a bɛ telefoni ci ɲɔgɔn na whatsapp b'a ni ɲɔgɔn cɛ kalandenw a y'a yɛrɛ kɔlɔsi o ma kalandenw a bɛ min kalan aw n'a ka karamɔgɔ bɛɛ a ye baara kɛ n'a ka dɔnniya al-ilmu yahtifu bil amal ahmad ibn hanbali ko min ye bakari abu jaydi a ye nin dɔ ka kitabu kɔnɔ hilyatu talibil ilmi
ko doni ni ye doni soro ko doni be bara de wala e ka bara kenai ni ye bara ke ni ka doni abe sabati ala be barika do ala wa illa fartahala al ilmu yahtifu bil amali fa in ajaban wa illa irtahala doni be bara de nyini bara de wala ni ye bara ke ni ka doni abe sabati mais ni ma bara ke ni doni abeta doni beta tugur hari ni doni nyire jati mata ka boy bolo kanyina ko de ala ba barika de bo ibe si ka kulo ka tileke ka kulo barika si tala te mo sinafa ate foi na fa mogola fo aka baraka na ka doni de ni baraka ni ka doni fa na lan siranya be jiri doni be walladina hatadu jadahum huda wa tahum taqwahum mogo munun kandara ala bo jidi kandala abi lan siranya duma e wa kalandun aka dusukum kala se odo e fembe qur'ana kala munu yebe qur'ana durusi de lawa ebe madrasa de lawa aya dusukun kala sillanyini ka kede mbe doni kala de ka jahiliya bonyere la ka jahiliya bo silama mantona ikalla nyini kana ikalla nyini ka keninde ahmad ibn hanbali ko ilmu la yadiluhu shay'un ija sahati ni'atu shahibahu ako doni ni dinya nema site kelenya doni ni nema site kelenya dinya kono ako me na tigi kan nganya nyana de uko doni nyini na kan nganya nyali e monye akoy kan nganya doni nyini to mbi kala ka jahiliya bo nyire de la ka jahiliya bo sira mamantona yikala kun kana ke nka diplôme soro nka bila ewa joyoro wula mbe mobile soro chogomi mbe son soro chogomi mbe ewa joyoro soro chogomi ewa nka do Qur'an nka Qur'an tahfijuke nindo na musabaqa wula nka lu murabbiyu soro nka du tere soro nka du soro la nyine kana ke nunu nyede kalande wakal la nyine kana ke nunu nyede suratu huda kuna yado fo من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم آمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وهبط ما صنعوا فيه وباطل ما كانوا يعملون ala ko ko mogo ni ebe eka ewa dina bara wukede jinya nyinini de kama ni jinya masiri nyininu ni ka ko ke ode kama ne ala be e ka sarada fa ka dima jinya kono men ninin tugula mogo foy taye la garani jannaba tasumate foy taye ni jannaba tasumate uye bara munun ni ko munun ke jinya kono ala ba bede jinya wala o fana o de yato Sheikh Albani nyinin kara ko Qur'ana musabaqa munu fuleni ni ube kalande on ka musabaqa munu fuleni ni mi nyedda ne ko be wori dama be chogori ale ko tebbe ko parce que awbe e wa demisenu nyini e wa jiani wori ko de dege depuis fitinu ko be jiani jian ko de do demisenu dusu konna ni na fulo ko depuis demisenu ala ko be bo dusu kono be don ko to ko bastala o seminu nuko basa ko meki dusuku nyede ikana do musabaqa nonuna ni wori nyede do de nebe do musabaqa la parce que bahasu mimbala dona farinka donika ibe bahasu mununke ibe muraja mununke do nka doni na sabati dona faraka ka doni ni nganyade me ni dora ni wori nunu nganyade woye nganya jugo sarati fi ala fe sarati bulala fe de wala karmugo ni kalande on kan ni yoro fana kurosi wodi ato ciiden ko man ta'allama al-ilma mimma yubtagha bihi wajhu Allah la yata'allamuhu illa liyusiba biha arda min ad-dunya lam yajid arfa al-janna yani riha ciiden ko ni mogo ye doni nyini ni doni min be nyini ni ala yerede ye doni nyini de pour ika jian nafa dore soronay ako arjanna kasaita sorinuna yawmal qiyamah donc dusukun ka kalasi de doni un kan nyini ala de kama o kan nyini dina defali de kama ambe doni nyini ka kalanke ka sariya de defa ka dina de defa la nyini kana ke jinya joyoro nyini ni jinya masiri nyini ni jinya antere nyini re kalando akal dusukun kalasi doni nyini la aya dusukun kalasi la nyini kana ke diplôme nunu nye jinya nyini kama la nyini kana ke joyoro nunu ye la nyini kana ke musabaqa wala wori munun be soro akal la nyini kana ke o ye la nyini juguye la nyini min majigilendo
donc min ye kalande untaye o yenni nya aya janto akasira lanye mina munu fule ni nya bolo la ka yire korosuma kana sugula ka baka kalana kala munu be dawma ka ya janto kalana mina nunun kana usugula kara nyoro yagambile nunu na aya yire korosi ci umuso nyagami nyogona na ani wa musoyi ani muso kana telefonu ci nyogona anu kana safuni wo safu ci nyogona akana relation do ani muso ce akana triya do ani muso wuce aw dusukun ka khalas akasira alanye aw minye bange bagawule bange bagaw fana mumbe nyina aw fe illa nyini kake iden ka do kalana akadina de famu ka barakini dinai e fana kala nyini kake kadden ka kalanka waso na in kenyere bonya na in kenyere kurtana e adden fule palongolo aye mundo ne den fule harbiya be mo la salli ka waso nyogona don ka kalan kun kana kai ni nyade la nyini ka ke ki dusukun kalasi i dendo kalanda dina de kama aka dina nyado ni akalana aka ke sababu ke yere bo filila ki deme ala batola ki deme dina jolila akun kana ke aka don pour afana be diplôme soro chogomi aka bara daw soro jamana kona be se kay balo chogomi aka se ka je yoro soro aka se ka gagner milieu ka dama e fana kala nyine kana ken ninye illa nyine ka te ki dusukun kalasi i dendo ibado kala na dina de kama ka dina kala aka se ka awayere nafa dina la aka sila mamanto nafa aka alaka sariya defa aka alaka dina defa aka ciden ka sunna defa la nyine ka ken ninde donc ani ki danjo den nay ka kolosi ka fu e ya takado kala ndorona ote jate kaka kolosiri kaka karamugo ba lammo chogomi e fana ka lammo chogola karamugo ba lammo kala nyorola na aka jogo nyuma soro e fana la me e yere be sigireti sama ka fili a finye fili ka kisi fili den nyana eni dembe sigi tele koro munum be tele la ube bo tele la moro bari yanu nyogam barasene fe yere ni dembe sigi kulu laje dem fon kana ka wuce qudwatul hasana dem fon ay ke du kono la digli ko nyumay iden ki ye jikirula iden ki ye nafila salula munna harabe islamiyar ko nafila ka ke sokono ika demba ya kaye uku ye salila uku la dege aka dawla mo jogo nyumaka aka jantula ewa kalandoronte saw salu fawjani ya abila saralu kono aye bila saralu munun ke kalan talila akum mo chama be abe hamina ka denka madrasa a don yere uye soferi de takama mobilu de bu bola kama dembe ta bila kala nyorona amma ko be fingo fenna mina na kala na ba be sai me yala ayi ka den mbolo mina katana misiri lawa yali yi ka den mbolo mina katana deresu munun be dem misiri la deresu munun be dim misiri la aku la mewa e hamina ka madrasa ko o kanyi dere me kanada wala de i janto aka salli kola i janto aka toka jama misiri la i janto la deresu nyuma munun be ke misiri kono i den ina kana ka sigi ko lu fana lame aka se ka dina nyado madrasa munun fule kalando ne madrasa fule har arabu yere bolo munun ye madrasa kriye ndella ka fawye ne kitabu della nana kana tinto misiri doina aduraru seniya fi ajiyati najiriya nkondella ka men ka chokorobala de pimbe kalande yalla fi ko kalala ko dimisiari madrasa folo baghdadi madrasa folo min dilala madrasa nizamiya doni ke baga bamunun tumbe bukhara ani samarkhandi tumamu ya me ko madrasa jora madrasa naji doni ke baga shigira ka kashi doni ke baga kashira munu nye madrasa ukire u ka ube kasimunna anyin nunun kire de arabu kanka kala de qur'ana ka kala dina de ka kala ko ay u ko dina fulede ni wori ko ni martaba ko donna dina la droit nyana mogo do ba ayre bila doni place dola euro dola don dola ka sura ka placité nyenni me amena me adraru seniya ni kitabu in to me cheikh sal fawzan faw parce que be sambi saba kata sambi nani neta arjo si islami arjo so islami ni ijatul qur'anate
u bɛ derisu minnu kɛ n b'o lamɛn u bɛ fatawa minnu kɛ n b'o lamɛn n y'a mɛn ale de la ko a duraru saniya Sheikh Muhammad ibn Wahab n'i b'a fɛ k'a ka dawa yɛrɛ dɔn ani ulama najidi u ka ɲininkali jaabu diina na manhaju la salafiya la a ko ala ta kɔfɛ yɛrɛ olu ka bamuru salafiya la o ye duraru saniya de ala ta kɔfɛ bamuru min b'olu bolo ka ni salafiya jɔ ka dɛfa a duraru saniya kitabu jijo 16 n y'a mɛn dɔrɔn y'a sɔrɔ dɔw bɛ alimura 98 o ni sisan san joli 80 voilà a y'a sɔrɔ a don dɔrɔn dɔ taala alimura la n y'a wele a duraru saniya n y'a tɔgɔ d'a ma a y'a sa a y'a nati san 30 ani 5 n ye duraru saniya kumande o de la a nana n b'a muraja dɔrɔn n b'a muraja ni kitabu nana ne b'a muraja jiju kɛlɛ ka taa fo n nana kuma in na o yɔrɔ la ko madrasatuni jamiya fɔlɔ min dilala dɔɔnikɛbaga minnu tun bɛ Bukhara ani Samarkandi ninnu Bagdadi ninnu a bɛɛ kasira de ko diina tiɲɛna ni martaba ko donna diina la diplôme ko donna diina la wari ko donna diina la dɔrɔn ko dɔ bɛ taa yɛrɛ bila palasi dɔ la don dɔ la wari in kama diɲɛ kama k'a sɔrɔ palasi tɛ ko o de diina tiɲɛlen o kɛra sababu bɛ sababu tɛ depuis olu wagati fana o y'a sɔrɔ nin ko ninnu ma don madrasa la yɛrɛ madrasa yɛrɛ filɛ ni fo illa marahima ala hinana mɔgɔ kelen kelen na sinon u faralen gouvernement yɛrɛ kan u y'u talo ka bɔ diina madaw yɛrɛ kan diina madda yɛrɛ ka dɔgɔ madrasa yɛrɛ la sisan a bɛɛ kɛra comme école ka programme n ko dɔ y'a kanto u taara ewa dugu dɔ la madrasa la u bɛ karamɔgɔw dɔ ta ko olu bɛ taa mɔgɔw former u taara mun fɔ dɔ taara a fɔ ye ko ewa madrasa kun y'a ka mɔgɔw lakala langi de la dɔrɔn mais min ye sunna ko ye dɛ musow ni ewa hijabuw kana dɛ ewa bonbosiw ka bila dɛ ewa ko a ka laɲini kana kɛ nin si ye a ye mɔgɔw kala langi la dɔw tun bɛ jajahullahu ghara ko e ko madrasa dɔ a bɔra langi dɔrɔn de kama hari diina kana kala kɔnɔ ciden ko man yuridillahu bihi khayra yufaqihu fi din olu de ta ye o de sinon madrasa fɔlɔ minnu kiriyala jamana in kɔnɔ u y'u kiriye diina de kama sisan ka mɔgɔw ka madrasaw de kiriyala nafolo kama diina ko ka dɔgɔ a la fo langi ciden ko a ko ni ala ye hɛrɛ laɲini ni mɔgɔ min a b'i la faamu diina de la a m'a fɔ a bɛ i la dɔnniya arabu kan na a m'a fɔ a b'i la dɔnniya lugha la man yuridillahu bihi ghayra yufaqihuhu fi din laɲini ye faamu de n ye nin fɔ ni mun ye an kana talo ka bɔ fɛn kan madrasaw ye kile de ye dɔrɔn ka dɔn yɔrɔ d'i ma kalan na mais kalan yɛrɛ jaati ye mun ye i bɛ sigi dɔnnikɛbaw de kɔrɔ ka kitabu ta kelen kelen ka fiqhu kala dɔnnikɛbaw la ka hadisaw kala o la ka kitabu tawhidu kala o la ka aqida kitabu kala dɔɔni ye nin de mais madrasa min filɛ nin ye i m'a ye nin bɔra nin madrasa ninnu na a ye kalan ninnu bana ko a tilala kalan na a bɛ taa ka alimami yɔrɔ dɔ la a tɛ foyi la ni tiɲɛli tɛ ani foyi ma bɔ ne arabu kan minnu bɔra madrasa dɔ a tɛ kitabu sa ka lajɛ a tɛ kitabu muraja a ma sigi dɔnnikɛbaw kɔrɔ e bɛ se ka mun fɔ ni e ye aya fɔ sisan e ye hadisa fɔ ale bɛ taa arabu kan dɔ fili e kan k'i jaabi ni arabu kan simple ala kan kisi ala kan tanga Sheikh Salih Fawzan de fɔ ko i kana to madrasa in na dɛ i jijali min kɛ den ka madrasa kalan na ko fɛn baro a ka ɲi mais kana ɲina i den bolo mina i ka taa n'a ye misiriw la i den bolo mina derisu minnu bɛ kɛ misiriw kɔnɔ seeguw kɔrɔ dɔnnikɛbaw kɔrɔ a ka taa olu lamɛn an bɛ ala deli ala ka hakiman d'a ma donc nin ye bangebagaw ta ye a y'a janto aw denw na denw kala a fana ka dusukun kala a ka laɲini ka kɛ denw ka diina de dɔn laɲini kana kɛ ka waso ni denw ɲɛ laɲini kana kɛ k'aw yɛrɛ kɔrɔta n'aw denw ɲɛ laɲini kana kɛ fana diɲɛ ɲini ye denw ka kalan laɲini ka kɛ de u k'u ka diina de faamu u ka silamɛya sariya dɛfa ka diina de dɛfa bon a kana denw to madrasa in dɔrɔn bolo a y'a denw ɲamariya i ni misiri minnu ka surun
ni karamogo ɲumanw be u be derisu ɲumanw di hadisaw ka tawhidu ka aqida kitabu ka u ka to ka taa misiri la k'olu fana lamɛn madrasa ninnu kalan ye madrasa ni jamiya olu kalan ye dɔrɔn kile de d'i ma doni fanna ka dɔn yɔrɔ d'i ma mais ni tilala madrasa la pewu fo i ka sigi seku dɔ de kɔrɔ i ka kitabu ninnu kala u bɛ i yɛrɛ ka kitabu sa ka sigi ka to ka siɲana ka kitabu muraja ka kɔnɔna lajɛ doni ye o de ye koyi ni madrasa kala ye nin tɛ doni ye dɛ hari arabu yɛrɛ karamɔgɔbaw yɛrɛ y'o fɔ saudi a filɛ kɛ anw ta de n'u taara hari jamiya la u b'u dan kɛ jamiya kalan dɔrɔn de sinon ni taara saudi kalanden ɲuman karamɔgɔ ɲuman bɛ jamiyaw la i b'a sɔrɔ madina misiri in kɔnɔ seku dɔ b'a bolo ye n'a tɛ abdulmuhsin abadi ka kalandenw na n'a bɛ sigi a ka majilisi kɔnɔ i b'a sɔrɔ dɔw bɛ sulemani wureli ka majilisi la ou bien dɔw bɛ suhemu ka majilisi la ou bien dɔw bɛ arabi marigali ka majilisi la i b'a sɔrɔ seku dɔw b'a bolo kalanden ɲuman u bɛ kalan nin cogo de la arabu yɛrɛ ka kalan ye nin cogo de madrasa in dɔrɔn tɛ dɛ jamiya in dɔrɔn tɛ dɛ a kelen kelen bɛɛ i b'a sɔrɔ karamɔgɔ dɔw b'a bolo a dɔw yɛrɛ karamɔgɔ 4 3 b'a bolo a bɛ tawhidi ta dɔn na a bɛ aqida kitabu kala dɔn na min ye aqidatu wasatiya ninnu a bɛ tawsir kala karamɔgɔ dɔ la a bɛ faraidu kala karamɔgɔ dɔ la a bɛ fiqhu kala karamɔgɔ dɔ la o bɛ u kalanna nin cogo de la u kalanna nin cogo de la sinon nin jamiya ni madrasaw dɔrɔn tɛ ala ka hakili ɲuman dɔ ma min ye faamu diina faamu ni kalan ɲuman ala ka a di jamanadenw ma karamɔgɔ ala k'u dɛmɛ den ninnu ladonni na bangebagaw fana denw ka kalan musaka na minɛnw ala ka nɔgɔya u ye kalan min filɛ nin ye ala ka barika don a la ala ka hɛra don a la ala ka tɛmɛ ni hɛra ye ala ka tɛmɛ ni barika ye subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk